الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوك على بركة داك كيسين نما دل على فعلكو كي محمد المصطفى أني أصلني سنمو أني أكسحبا نمو أني جوني ما فنو فنيوتو نيوغا أني بارا نمان كلي على كنيني أوي أجمع كل san manchela ambi au bisimla bi wajulu kene konana mali faba kono kati sikida konana kati fuga kasangani kati sous section kati section uka tourner senfe tourner minu keleno ka bara boludani abi sandamandoni bob nyine kasangani sungalo kalo ye ubi wele bla sayyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidarama agasa senjo uka sikida konana kasega ala ka jon hakilla jigi ka jon kanda ni ala sona ma bara nu bela jeli nana kunche kati fuga sigida konana bi ni ala sona manini au amina je ka sheriali ke ali baraw de la no bi tali ke bara kun folo la jufike ere bismillah ko roko kene konana anga mabaw bora ku kan soja anuka sewa mi yira anga je angu sorole unyamada katika anusu ni adrake na lima ka amu bachi beka ko aidra alwa ankal fabala annali ajaranya kudu amba nyina fe nikana ka labanye fi ya dara depuis maja ne biti fa fe mais mena nikana ka labanye bita bolen kwala ekiya ki twana ikado ko fala mo bela tele akado bala salamu mamadi soyez les bienvenus merci beaucoup ambe nabaga bela jalinfo mo senya RC asuna fem mami na to soro kanu ta to soro ami ala fuka ala barka da ala mi bindo ban irana ami katifu ala ya ka benanga karamo de na li no ye shaga me Tidiane Haidarai salo abora ya anye dwa unyina fe anga kamana gana anga de kuna edwa ukanye ala ya be jabi ami se ga dwa unyina fe ka dwa ukai ina tuguni aka dwa ukai anga demba yai ala ka basi do anga demba ya kono kande un kan saboy uga baraku no ga kolko no ya namborai ambe foli la sanga section ma akla ka foli la sanga sous section fanama sabu ka daka ni aye anyi nusonja soro ni kalo barga man bayina ala no luka chesri sababu ya dedu ina sungalo la an kontana kojugu kadam ne sawla ka se nyina ma a chanira la an yogonte an katika an yogonte kadaka depuis sungalo da mena nyina juma o juma an ga noro tiba noro de suranka kadaka o ere o barka boya kojugu sun yere ma jiga una nyina parce que nan na noro suranka juma na fo ka ta se juma yere ma o noro ke ne banka kle ko ni bora nyina ma chanira la ama sun ama juya do alsa me do wu nyina fe aka do ka anga duye ka do ka anga demba ya ka do ka jamana he ambu ko fo la hara alsa mbanga section nga sous section mo fo ka chasila aka ala sungalo dorama de ala kan baranke continuité ala ka sirifu kanu ala ka jidan sukuna ala ka antu ko fo alkiyama mi se ka fo particulièrement moi-même ne ko ni be sa sirifu ka joala sabu ka da ka shirifi ko la ne mare tu e feno so ala o ne ka gino ala chane to fo mo ko shinyana mbanyi ni ngadema ya rabbi ala ka shirifu kanu do sukuna ala kanu jia kanu wuli lahara ya rabbi ma wuli ramna ala ko to ka mbetega mne ka do frida usi kono antna kuma jicha kazaka wakati kurnundo amba fo bi ambolo su bade ka faralete ka dir not ye su temine amba fo Sherif wa nur ala nur yahdi bi man yasha minana ngo ala kan norodo
ka bɔ nɔrɔ cɛla ala bɛ mɔgɔ kana na ye ni maa min ala ja wala bin sigi an nisɔndiyalen don an y'a ye an y'a dɔn ka fɔ kɛnɛ min an bɛ kɛnɛ min kan bi maa o maa y'an sɔrɔ bɛ nimisa komi y'a fɔ cogo min na o tuma an b'a ɲini sirifukɛ fɛ dakuruɲɛ kelen dɔw ka ko di an ka imam ma an bɛ misiri min da la o ye alimami den de ye ne ye a den ye a ye kuma di ma tɛ se kuma na fo ka mɔgɔ ala ye fɛnba de k'anw ye wallahi da ala ye ninnu ka bɔ mɔgɔ kana sunna wari ko tɛ sanu ko tɛ fɛn min dɔrɔn la ilaha illallah muhammad rasulullah o nana ni ala kɛlɛbaga diya de ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka si jan d'an ma ka ɲini ala taala fɛ diɲɛlatigɛ sababu de ye Sherif Usman Haidara a ye yiri min turu a yiri bɛ ka jɛnsɛn a den bɛɛ lajɛlen ye alimu de ye o tuma fɛ an bɛ ala deli yarabi a bɛna min fɔ ala ka mɛn tulo d'an ma sigi kana kɛ fu ye dɛ parce que wajulu jara o tɛ dɛ a bɛna kuma min kɛ an jogo kan yarabi ala ka fara an jogo ɲumanw kan ala kɛra bonya kosɔn sɔla rasuli famille Haidara on y joue ne tɔgɔ Félix Dako ne Sanafara jeunesse président en même temps Kulukuru région ne au premier vice-président salon ne tun bɛ kɛnɛ kan Sanafara Bɛnkadi yɔrɔ la ala ye ne garisigɛ o kɛnɛ la ala ye ne garisigɛ wajulu la mais ne ye chrétien o tɛ ne bali ka na wajulu kɛyɔrɔ la o maa minnu ye wajulu organiser u m'u bali ka anw wele an ka n'u ka jɛ ka baara kɛ an ka y'u ka kɛnɛ kan vraiment ça c'est une bonne chose o ye koba ye o ko in diyara an ye a bɛnna anw ma a bɛ bɛn fɔ a b'a yira chrétiens fara silamɛw kan an bɛɛ lajɛlen fɛn kelen b'an bolo o ye Mali ye o ye ala ye an bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɔyɔrɔ kelen ni ala an bɛɛ laban fana ye yɔrɔ kelen o ye dugukolo dugumala ye vraiment ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn min b'a maa mun natɔ sɔrɔ o kana i tatɔ sɔrɔ ne bɛ Serifu fana fo a ka wajulu ɲuman min kɛra salon wajulu ɲuman min kɛra an kunna salon m'a dɔn o ɲuman ɲɔgɔn de bɛna kɛ an kunna ɲina fana ala ko o lamɛnli tulo ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o de tun ye an sifinnakaw ka cikan ye k'a lase mais an bɛ dugu min fana kɔnɔ n'o ye Mali ye ala ka Mali basigi vraiment ala ka bɛn lana an ka Mali kɔnɔ vraiment an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la bibi na nisɔndiya min bɛ ne la n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ sous section bɛɛ lajɛlen fo Kati section an ka président ba Musa Tarawele an b'a fo sous section 7 o de bɛ ale ka section kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ an fɛ yan nɔ depuis baara daminɛ fo ka taa se bi ma Kati fil sous section ale de ye Kati section ka alimami n'an ma bila ɲɛfɛ seli tɛ kɛ dɛ o kana digi sous section tɔw la ala y'o kɛ n'o fana bɔra yen Kati fil tɔnden bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye vraiment u ye danaya min ta k'a da ne kan ala k'u sara ne ni n ka denmisɛnniya ne ye wele bila Kati fil section tɔndenw ma cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kan u bɛɛ na de fo merde dɔw bɛ yen nɔ u ɲɛ tɛ yeli kɛ su fɛ mais u b'u sigi moto kɔ la ka na ko président y'an wele ne ani n ka denmisɛnniya donc u ye danaya min dan kan an ka foli b'u ye vraiment an bɛ baarakɛla bɛɛ fo organisation vigile tobilikɛlaw zikiridalaw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ma min tɔgɔ fɔ n bɛ yafa ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ Serifukɛ an bɛ dugawu ɲini i fɛ i ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ni ala sɔnna san wɛrɛ tuguni an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta yen nɔ i ka dugawu k'an ye u ye bonya da ne kan Kati kɔnɔna an ka foli bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen vraiment mais bisu in na an bɛ Amadu Jalo numéro 2 fo k'a fara Kati karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini ala fɛ wajulu ala ka kɛ hɛrɛ la k'a sigi hɛrɛ la ala ka ban hɛrɛ la Serifu aw bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ ala k'o di aw ma aw bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ ala ka aw kisi o ma ala ka san wɛrɛ yira n na Serifu bonya kama sɔli ala rasul rahmatulahi ta'ala wa barakatuh an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an nisɔndiyalen don su in na ka karamɔgɔ Serifu Ahmed Tijani Haidara ka n'a ka délégation bɛɛ fo bi kɔni an bɛ yafa deli jama bɛɛ lajɛlen fɛ tournée in na an ye bi y'a su 4nan ye an ka mɔgɔ welelenw an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ n'o y'a sɔrɔ an donna mɔgɔ min gasi la sabula n'a fɔra ko i ka ko labɛn diyagoya don règle dɔw na sigi k'a fɔ ko dɔ kana kɛ tan donc i bɛ se ka don dɔ gasi la k'a sɔrɔ a bɛɛ dabɔlen don baara ka ɲɛ donc an b'o yafa ɲini mɔgɔ welelen bɛɛ fɛ
donc ni ye mɔgɔ wele n'a ye jaabi o tigi ka bon ni ye donc o yafa ɲini bɛɛ fɛ ni Ala sɔnna fana ka foli lase n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ma tiɲɛni yɛrɛ la u y'an wasa ni sunkalo tilebilenba in kɔrɔ don o don si ɲɛna nin baara in na vraiment an tɛ se ka mɔgɔ sous commission si ta a tɔgɔ ma an bɛ sous commission bɛɛ fo vraiment baara ɲɛna mɔgɔw bɔra fo Bamako ka na an dɛmɛ nin baara in na n'Ala sɔnna an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo wallahi n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka savanya tɛ vraiment a kun tɛna diya commission bolo dɛ sabu salon a kun fɔra de ko su saba bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn na ma d'a la n'a kun a kun bɛ kɛ mais a kun bɛ kɛ ko dɔ ye mais ale yɛrɛ ka hakilibatigiya kama ale sɔnna ka sunkalo bɛɛ di Kati ma donc Katikaw a k'o tɛgɛrɛba fɔ an karamɔgɔ Cheick Ahmad Tidiane Haidara ye donc k'a fɔ k'a Haidara ka yafa ɲini bɛɛ fɛ assalamu alaikum. Waati kɛrɛnkɛrɛnlen ne la kɔrɔfɔ galamani tɛnguna Sayyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara la a y'a ka kɔrɔfɔ daminɛ ni wale ɲumandɔn ye ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn y'i bolo bɔ a ka baara la kana sigi k'ale bisimila k'a lamɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen na ni sunkaloba in kɔnɔna na a y'u fo k'u wale ɲumandɔn ni ka sɔrɔ ka an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnlen min na n'o de bɛ tali kɛ sunkalo tile 10 labanw na al ashrul awakhir a bɔra ka walanwalali ani ɲɛfɔli caman di ninnu kunkan ni ka sɔrɔ k'a da se a ka dakun ma n'o de bɛ tali kɛ suratu Yusuf Nabilahi Yusuf kofɔli sura o nɔkantugu fayida ani tasi minnu bɛ sɔrɔ a la an ka jan an ka sɔrɔlenw ɲamada. Ba'udhu billahi as-sami'il 'alim min sharri shaytanir rajim. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Was-salatu was-salam ala nuril absari wad-diya'iha. Amin. وطب القلوب والدوائها وراحة الأجساد والشفائها آمين يا ربي سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا ربي ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا ربي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته بدو نعم أنبي على تغنيني كبو شيطان إبليس تورما تقول الله كالكالين دمني ستري على توبر كماي على نوكاكا على مين يقول دمنا نابا لبا تقول على مين يهنا دوكوليتي دي إذا هرهنا كرنا ليتي تو سبع إدرا كشين نعم نعم كوكا على كربا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كم سلم على مين جرا سلامو دسكون فراكلاي أنوكا فراي تقول على كرامين كرا سلامو كنوروي أنوكا يلي او سبع كرا محمد المصطفى عليه السلام الذي كرا فرقلو كشلاي جينا أنيكا بولاهرا جانمي توروما لا حكيبا كرابا نعم كان نعم إنجيدي أصد نسانوكا كاكاندرا أنا جنوان يمون أنا مغنيما منو فرادوكا نبارا نمان كي فوقتا سنيولي ما أمانينا على في على كندني أو يقولا آمين يا ربي على صوم بتمنين كو كبوي نعم بفوني كنين كو سكاتولا دري ني سلاميا كفولي كاي أني كلياني بدنيا كفولي كاي ني أودي على كشي كاينني أو بنجرين كو آمين يا ربي على صوم على كنا حموكلا آمين على كنا سعودا آمين لبعض الناس بيعلى بلو أكون ويا نوي على كانوا كروتا على كانوا وسا على كانوا ملو على كانوا لبلا على كانوا دسة على كانوا ساير كرو على كانوا سري دافنا على كانوا وسان جوجو بك آمين يا ربي كان ينعرف سبع على بيه أنفسه نوي مليه هربي على بلو على كادو أكونو آمين يا ربي تكون منهم باكونو أولي بغاي على يا ربي على كاولي آمين kambe chebe do dakiri amanyina ala fa ala ko sabati jamana de wudi nyonche amin minum bi jamana kono ani minum ba ko fa amin ya rabbi lakra horomay amin sallallahu muhammadin wa alihi wa sallim idra alhamdulillah nam bi ambi ambadu fayo skatuladra
kati ne laada ye min daminɛna salon an badenw fɛ kati se ka nin kalo bɔ yen ni don minnu nɔgɔyara kalo in kɔnɔ an ka se ka o ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah ni an sigi ko 4 ye ka bɛn le 28 mars 2025 kati alhamdulillah an ye sigi ko sabanan min kɛ ka se bi a 4nan ma a bɛnna sunkalo tile 10 labanw ma ni o ye sunkalo tile 21 na su ye bi an bɛ sunkalo tile 29 na su la kɔrɔ su tɛmɛnen ani bi su in na ninnu bɛɛ bɛ Laylatul Qadri jate kɔnɔ k'a fɔ suba min kofɔra Ala fɛ ni Ala ko a nafa a valeur a baraji ko o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan a bɛ se ka kɛ bi su in na i n'a fɔ a tun bɛ se ka kɛ 21 na in su don an ye 27nan o fana ɲɛnamaya ka fara Sayyidi Sharif Osman Madan Haidara kan ni o de kɛra tɛmɛnen ye an bɛ o de fɔ taa ni ka segin la mɔgɔw k'a faamu kɛra ko ni su 10 laban in sera a y'a jija a y'a cɛsiri ni tile 10 laban in sunkalo bɛɛ depuis daminɛ Ala yafa ni Ala ka bonya don Ala jɔnw ye o de la ni kalo ba in welela ko Shahar Ummat Muhammad ko Alakira manto ka kalo ni y'an ka kalo ye an minnu bɛ Ala nɔfɛ tigitigi ni y'an ka kalo ye wa kuma dɔ la hali an minnu courage batana ni y'an ka kalo ye sabu a caman bɛ ko caman don nin waati in na wa a caman ɲɛ bɛ sin Alabato ma nin waati in na caman bɛ su jɔw caya nin waati in na n balimakɛ sunkalo kun yɛrɛ ye o de ye n balimamuso a kun yɛrɛ ye o de ye ko e min sɔnna ka yɛrɛdi kɛ Ala ma nin kaloba in kɔnɔ ni jija ni cɛsiri bɛɛ ye i ma don nkalon na i ma don namara la i ma don janfa la ko sunkalo ye e lamɔ i ye tile 30 walima tile 29 kɛ o min na yala ni lamɔ ɲɛna a ma ɲɛ kalo tɔw bɛ jateminɛ a fɛ yala tigitigi Ala kama kun don wa nkalon min i y'a to i k'i yɔrɔ ma janya la i sɔnna ka kɛ laadiri ye i ka waati hakɛ min kɔnɔ tile 30 tile 29 in kɔnɔ yala Ala nɔfɛtɔ ko kun don wa cɛw musow a bɛ dɔn a ka kalo tɔ ninnu affronter cogoya la ko tiɲɛna ko n kun y'a kɛ Ala kama cɛw bɛ dɔ ye musow bɛ dɔ ye walima n kun ye nin kɛ an ka laada kama sabu bɛɛ bɛ su wa seli jɔ kalo don an ka taa seli bɛɛ bɛ seli fo an yɛrɛ ka ye n'o y'a sɔrɔ ye maa min da ye walima an bɛɛ ka sun ka kɔngɔ ni minɔgɔ muɲu n'o ye maa min ta ye ani min ta kɛra Ala kama cɛw bɛ dɔn yan de o de la Alakira ba ko ten ko man sɔma ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه sunkalo kalo bayi kira ko ka daminɛ sunkalo dɔ la ka taa se sunkalo dɔ ma ko Ala yafa ko don Ala bɛ yafa jɔn ka kelen jugumanw na ka bɔ sunkalo dɔ la ka se dɔ ma sabu sunkalo ye jurumu bin kalo ye sabu maa de ka jurumu bɛ bin Ala ye maa min ɲɛ sɛbɛnna maa min sɔnna ka ɲɛsin Ala ma ko Ala ne n'i don i ka jɔn filɛ i kɔrɔ wa Ala nana ni ka falen nka yafaba t'a la ni e Ala tɛ o la Ala yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko wa man yaghfiru zunuba illa Allah ko jɔn de bɛ jurumu yafa ni ne tɛ
tiɲɛna ala jurumu yafala tɛ yen fo e de b'a kɛ ala ko wa n bɛ jurumu yafa ka bɔ mɔgɔw kan na minnu nimisara minnu nana ni ala wele ko n k'o ka jurumu yafa n b'a bɛɛ yafa jɔnni walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun mɔgɔ minnu ma sɔn k'u ka ala yafa deli bɛ ka kɛ jurumu min na k'o kɛ taa ni ka segin fɛn ye ka sabati o kan n ti bɔ a kan nka n bolo fila jalen don ala yafa jurumu min ka n b'o kan ko abada ala ko yafa tɛ o la fan o la yɛrɛnti dɔ de ka kɛ ala ma wulikajɔ dɔ de ka kɛ ala ye mɔgɔw man ka ɲɔgɔn nɛgɛ sɛbɛ ko hali diɲɛna yan bɛɛ b'i cɛsiri i ta la i ka se ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la jango sɛbɛ ko min ka bɔ a bɛɛ ye ni jɔn ni ala cɛ o man ka kulonkɛ minɛ an bolo mɛ mɔgɔw kan k'a dɔn walahi sɛbɛmaw minnu y'a kɛ ala ye diɲɛlatigɛ in na yan ani minnu bolo fila jiginna mɔgɔ kelenw tɛ dɛ kuranɛ yɛrɛ ko k'o tɛ kɛ kelen ye o kuranɛ ko ten ko am hasiba allazina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alakum kallazina amanu wa amilu s-salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun suratu jasiya ayatan filana aya 21 ne lajɛ ala b'a fɔ ten ala ko cogo di ko yala mɔgɔw b'a fɛ wa minnu kɛra wale jugukɛlaw ye ka kɛ jugumangɛlaw ye namara u ma dabila jojugu dɔw kɛra kiiri jugutigɛlaw ye faamaw don u kɛra fantanw ka hakɛ dunbaa ye ko o tigiw wale jugukɛlaw walima jɛnɛyakɛlaw namaratɔ janfanciw sugu la sanni ni feere la ko yala olu b'a nata de wa walima u b'a jigiya de wa ne ka olu ni maa kɛ kelen ye an naj'alahum kallazina amanu wa amilu as-salihati ko yala tiɲɛnikɛla bɛ fɛ ale k'a ni maa kɛ kelen ye min dara ale ala la ala danaya yɛrɛ la ala harfi zengele b'a la sengelen dɔ in d'a la k'o tɛ dɛ an bɛ misiri kɔnɔ kininze numanze u bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ bɛɛ la ala ko la ayi i b'i ɲɛsin de o wa n'i b'i ɲɛsin ala ma i b'i bɛɛ ɲɛsin a ma o b'a to dɛ o la an kana an yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ sunkalo bantɔ filɛ nin ye a bɛɛ banna a b'i n'a fɔ i ye fu de kɛ bilahi al-aliyyil azim n'o tɛ ni sunkalo y'i jogo don siga foyi t'a la i ni ala de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o de la kira ko ten ko ni mɔgɔ min y'a ka sun kɛ imanan danaya la ala la wa ihtisaban ani niyɔrɔ ɲini na ala fɛ غفر له ما تقدم من ذنبه ko ala bɛ yafa o de ka jurumu kɛlenw ma minnu kɔnɔ n'a kun ye nin ye o de la kun in de ye bazi kun an kan k'an jija nin de la ni joona mun na u bɛ sun wa walima la imanan ala n dalen don e de la e de ye nin ɲini an fɛ yan ka sun wa ala n tɛ foyi ɲini a fɛ f'i bɛ sara min di an ma o de la ala yɛrɛ ko ten sun ye fɛnba ye n'i ye sun yɛrɛ ta sun ye fɛnba ye dɛ wallahi al-aliyyil azim sun ka bon sabu fɛn caman bɛ sun na a tɛ sɔrɔ ni sun yɛrɛ tɛ mɔgɔ caman n y'o de fɔ caman bɛ se u yɛrɛ la nin waati in kɔnɔ nka u y'a sɔrɔ ni mun ye sun yɛrɛ ala ye min don a kɔnɔ dɔw bɛ nkalon to yen nin waati u bɛ namara to yen nin waati mɛ balimakɛ ala mako tɛ nin waati in yɛrɛ dɔrɔn na ko nin waati ye lamɔ waati ni jogo dɔn waati ye o de la ala ko tɛ ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ala ko a ye sun k'an ma farida ye i n'a fɔ a y'a kɛ mandon tɛmɛnenw ma farida ye la'allakum tattaquna mun ka sɔn a ka siran ni ala ɲɛ yala ala an ka siran ɲɛ sunkalo kalo dama de ko don wa
ko sunkalo de ye a lamɔ waati ye sunkalo de ye a jogodon waati ye nka ala ɲɛ siranɲɛ in o bɛ kɛ ɲɛnamaya de kɔnɔ madal hayat madama i bɛ yen ne de bɛ ɲinilen jɔn fɛ ala ɲɛ siranɲɛ o de la mɔgɔw kana nɛgɛ balimamuso n'a fɔ e min ye sutura ta ni nkalo in na kana sɔn a ka bɔ i kun na bilen kana sɔn dɛ ala kalo a birilan kun na nka kalo min bɛ da nin kan o tɛ ala ta ye bilen wa o de la n ko ten dɔw ka disa bɛ falen bɛ si la seliji ni sɔgɔmada fɛ an ka farati don dɔ bɛ yen bi kɔ walahi nin ko ninnu bɛɛ bɛ ban ka ti taara ɲinan fɛ ko sunkalo sigi ka daminɛ ko ka jumakun minnu mana sɔrɔ a kɔnɔ ko k'a kɛ yala juma wɛrɛ bɛ yen bi kɔ bilen wa nin banna cogo min a bɛ ten an kelen kelen bɛ tɛmɛ ten de kuranɛ ko ten ko ma khalaqna samawati wal ardi wa ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma akaw ma kabakolo ni dugukolo da ni fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ o de wele alkawn wa diɲɛ bɛ yen de ko an ma diɲɛ da ten an y'a da ni sɛbɛ de ye yan sɛbɛ kɛ yɔrɔ de ye illa bil haqqi ne ala y'a da ni sɛbɛ ye sɛbɛ diɲɛ da na ka bɔ ni ala yɛrɛ yɔrɔ wa sɛbɛ ko sɛbɛ de bɛ maa nafa diɲɛ na yan cɛ de bɛ baara yan ni maa min y'a baara i b'a nafa sɔrɔ nka ni maa min kɔ donna tiɲɛ ma i mago sara ko illa bil haqq ni sɛbɛ o ye aya wɛrɛ sabu aya wɛrɛ la a bɛ nin de fɔ ko wa ma khalaqna samawati wal ardi wa ma baynahuma la'ibin k'an ma dan kulonkɛ batɔ la ma dɛ o kɔrɔ an y'a da ni sɛbɛ ye n'i yɛrɛ ye diɲɛ i b'a dɔn ko nin ye sɛbɛ ko ye billahi al-aliyyil azim ka mɔgɔw ye tan ka dani ye tan ala ka se kɔnɔ i b'a dɔn ko sɛbɛ dɔ ye nin kɛ Allah Umar bin Abdul Aziz a kɛlen khalifa ye a ye minibaro yɛlɛ ko ya ayyuhan nasu lam tukhlaqu abasa wa lam turiku suda a ko minnu limana ka da ala la walima aw mɔgɔw ko an ma dati wa an ma bila gansan ni mɔgɔ y'i nakun dɔn i b'i ka baara dɔn nka ni hadamaden m'a yɛrɛ dɔn i m'i nakun dɔn i ka baara bɛ tunu i la o de la an ka segin aya in ma ala ko yala mɔgɔ minnu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye yɛrɛ sagokɛlaw ye olu b'u yɛrɛ jate i b'a fɔ minnu dalen don ni ala la wa yɔrɔ anw bɛ nin de fɔ waati bɛɛ n ko jogojugu a tɛ se ka jate silamɛ ye jogojugu n b'a la n t'a dabila mɛ kuranɛ yɛrɛ ko ten yala walejugu kɛla ale bɛ fɛ ani maa ka kɛɲɛɲɔgɔnya mɔgɔ min ko ala ne bɛ e de nɔfɛ wa amilu as-solihati u ma da dala kuma ma o kɛra ɲumankɛla ko yala a bɛ fɛ ninnu ka kɛ kelen ye wa ala ko yɔrɔ si koyi ko sawa'an mahayahum wa mamatuhum k'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ kelen ye walahi jogo ɲumantigi ani jogo jugu ka ɲɛnamaya tɛ kelen ye maa o maa ye ala ka danw bonya ani maa min y'a kɔsa ko o jogow tɛ kelen ye u ka balo tɛ kelen ye a cɛman fara musoman kan sawa'an mahayahum ala ko jogo ɲumantigi ani jogo jugu ko a ka balo tɛ kelen ye wa min ka gɛlɛ a bɛɛ ye sabu diɲɛ na yan mɔgɔw bɛ bila ɲɔgɔn ɲɛ nka a kun bɛɛ ye nin yɔrɔ ta yɔrɔ ye n'o ye lahara ye ko wa ala asale a tɛ jɔyɔrɔ kelen kuma bɛ yen de o de la kuranɛ ko ten ko minnu ye kiiri ɲini ta k'a fɔ an ka fara o kan an bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ wa an bɛɛ ye kelen ye ko sa'a ma ko ye tiɲɛniba kiiri kɛli ye dɛ miiri juguba na ko mɔgɔw tɛ kelen ye wa mɔgɔw ka danfara kɛra mun ye jogo i jija jogo ɲuman ka y'i la balimamuso balimakɛ yɛrɛ di ala ma waatiw ka so o de la kuranɛ ko ten k'a ma ninnu da fo n'a kɛra tiɲɛ ye ko nka an ka dɔn wa ajalin musamma kabakolo dugukolo ani dani minnu b'o ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ajalin musamma k'a bɛɛ ka waati bi jɔ wulibali don wala n'an ye nin dɔn nin ye juma su laban ye nin kaloba in kɔnɔ a bɛ nin cogo in de la ko bɛɛ bɛ ban
ay wuli bando de labi ba ko bi ba pew wala ambe ka ñoo hakilla jigi ni ala ka gafe sanumay to la dre o de wele ko qur'ane ka kuma ka ambe o de la no e suratu yusuf e ka wala da chama ta ko wallahi ngabi nam sigi na ya ambe anga dugutigi fo no kaka kanga imamu fo anga dugutigi bora ka da ko ya flame ngabe ya me to la am dre bismillah kana ya wallahi ambuya kana ya asrabi ala bu bati bulu o ko fe dina to wala nam anga a imaw wallahi no yanga imamu ye o benana kumbe tenna dre kuma di mima ay mi fo ni alamena abiye ko slame kele ni balmaya min ko fo aka kuma be o dama de yira tenna dre asrabi ala bulu bati bulu ani ya imamu be besrabi ala bulu musaba wanin ne slame ba ka fa masro wallahi sabu ala ko tinde anga fara nyonka wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu bana pew anga fara nyonka ala ka juruba kelena musaba anga na fara tiyo nene nyinna wallahi kambe ke balma kele qur'ana kono Qur'an ni islame o ko dune nyoma aywa ay dote chenka wal ma shite chenka tenna dre de wuli bale de do israbla wal ma shite sraka bana pew ni islame o ko dune nyoma no ta ma nyoma mumina ango to ala wallahi qur'ana ko te in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulih la akbar ango sigala na ka kirama to la dre la harabi ko do nyana bo wallahi o bonya anga jeno ya nga bolo nyonga xere la cha ngandi fe fe mo faramba ka to la dre ala ko te ashidi yadu o ko fe nam qur'ana ko mimbe an vanga bi aywa o de dusun ga banyona mata fikra bu fo nyongo la ko wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum to la dre adusun kana nyonje famu bi se ga nyonje nga ati nyoblo kama to la dre ngani dusun ye nyonje ne umbi banyona pew wa fanga mimbe abolo abondanya mo bisala tenna dre islamia misali ya karate aljama chayara nga fanga bina pew sabu duskun be bana nyona tenna dre wala ambi ambaw fu no kaka olu minu ye dakunya flake to la ambi jenasi fu musaba ambal make mi mano togola nam no ye ambal make chrétien gay amba fu no kaka dre ako salo anaya ke wonyina vene aflanga kena kan to la dre ne balmaye bana pew wuli bando de musaba ambal may chrétien ye o sebe ambale nyondo do ye andu dengele unye imita du do soroy che do be o e chrétien do be o islamé ambi balo nyonfe to la dre do be bolibo bolo balma kele undo qur'ane de koti la akbar bontigi balma do wallahi chrétien ibalma do to la dre islamé nyuma ko do de ngambe minum be ala kira ka islamé ya kawlu de ko do aminu nga famunu kalimana ya buena ala kira ta ngando do hadra notamani nambal may ando nyobe to la sabo dre ala kote kaya mbeda min nafsin wahida bana pew bal may ijme bonyo nadu wallahi okoro ambe bora adama la ningeli o de ambe ni jengerando e kaba ko bal may mbe wallahi men limaniya bal maya o fana adama tawore o sebe mabi wallahi wala nam ni sigina amina da je ka do anga walanda kono o sebe ka do anga walanda kono no yusufu e to la dre anjoro yoromi ambe de sisa wallahi ni o ya nyini nam toroba fe aka yusufu balmake Banyaminu di ka tanyo fe yusufu bara sabu yusufu yo nyini to la dre ka mo be la nyumande umbeda nye awiye na balma wara minu mbe ayna wirana tenna dre bi barka nyini fe wallahi barka nyini madam na bi de tiyo ay barka de nyini nunu fe kayira ne yusufu na balma nunu nana nabi nyumande undo o ma hakemi ndi ayo duma tenna dre wa ya hakemi yire di ayo blo kamina na kasekuma wallahi ku barka nyini o barka nyini ndela o ye aya nyini o fe o kana ni Banyaminu ye no ye ayre balmake ani min bi bakelena to la dre baradam na indesa aywa
an jɔrɔ ye de an kan ka wuli yen de inshallah ni min nɔgɔyara nin sunkalo in kɔnɔ ka lase an badenw ma an bɛn'o sɔrɔ walanda la nin kisa in kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ shaitan ibilisa tɔɔrɔ ma bismillahir rahmanir rahim an b'a daminɛ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin kisi ni nɛɛma bɛ kɛ min ka fisa kiraw bɛɛ ye n'o ye Muhammad Mustafa naso ni sanu a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ala k'an y'o la amin walamma daqalu ala yusufa ko tuma min na yusufu balima ninnu donna a kan awa ilayhi akhahu a y'a balimakɛ gɛrɛ a la قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون أكو ندي بلمكي نو يوسف لا أكبر أكو كنا منه والله إبلمن نو يمينجي أنا كنا منه على جندرا نعرف واتي جنبه فيه والله ما مينا فايل ليتو جلهم من أقوله نو بي أكابولو كسر كبو كتان نبارينا usene koy ayubu nya wallahi riwaya ba fi ko ayubu bejigi ka gurfa no e shamuru doye ka ubla ka shiflafla ko min denga tanyi o koro shamuru duru o dira ma flafla bishi o to kele min be no e baniyaminu ye akoko o kana lere fi la kibar sabu abika nyuma ke nabi ɲuman denw ye balimaw jɛna n'a ye o de la ala ko ten ko a y'a balimakɛ gɛrɛ a la a y'a gɛrɛ a la ni stratégie min ye ni kodɔn ni faamu ni hikima min ye o de kɛra nin ye a y'u tila laban a ko komi o kelen ka na to o ka n'ale fɛ yen baniya minnu gɛrɛla yusufu la tan a ye kow ɲɛfɔ a ye ko ala ye hɛrɛ k'an ye i balimakɛ yusufu don i ni min ɲɛ dogora ɲɔgɔn na san caman ne don tuma min na a y'o ɲɛfɔli daminɛ baniyaminu ye baniyaminu mɔnɛna balimaw ye min kɛ yusufu la sabu o y'a sɔrɔ a ye kisa in lakale a ye o nana bɔ k'a bila kɔnɔ kɔnɔ cogo min n'ala y'ale dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ dɔ kɔfɛ ka tila ka kasoladenw kɛ ka na bɛɛ laban masaya chaise kan bi n'ala ko min kɛ a b'a kɛ dɛ n'ala ko min kɛ a b'a kɛ caman jigi tun bɛ fanga kan nka olu ye diɲɛ fara u ma chaise sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma miiri tile kelen ni fanga chaise sigilen ye nka olu b'a kan sɛbɛ ala dɔrɔn de ye o de la an ka kow to setigi ma ni diɲɛ sɔrɔ don a bɛ ala de bolo wa a b'a di jɔn ma min ka d'a ye ala niya t'o la n tɛ ala fɛ t'o la diɲɛ sɔrɔ tilalen don a fanga diɲɛ sɔrɔ tilalen don a nafolo ala b'a di jɔnw ma k'aw lajɛ a bɛna kɛ ten falamma jahazahum bi jihazihim tuma min na nin kɛra waati jan kɔfɛ n y'a f'i ye cogo min a y'a bɛɛ ɲɛfɔ baniyamin ye a ko kana mɔnɛ ninnu ye min kɛ an na ne yusufu la a kan'i tɔɔrɔ an balimaw don a ye ɲumankɛla b'a dilan tan de o a filɛ k'o de fɔ a balimakɛ ye ani dusu kana ye fiyewu a balima ninnu u juguya dɔ kana a la yafa de bɛ yen i ka hakɛ kɔ Lailatul Qadri su tɛmɛnen karamɔgɔ ye nin fɔ Ahmad bin Hanbal a ye yafa min kɛ a bugɔbaa ma don o don gɛɲɛ 40 walima 80 k'a bugɔ ka ɲɛda ninnu bɛɛ don ɲɔgɔn na fo kalanden ma yelen dɔn kalanden tɛmɛna nka ale ye kalanden ye a y'a dɔn a y'a wele a ko ne don Ahmad bin Hanbal bugɔli fɛ mais min ko y'a bugɔbaa ye ni a jigi tigɛlen nana yafa deli Ahmad bin Hanbali fɛ don dɔ kɔfɛ denkɛ nana a ko i fa bugɔbaa don nana yafa deli a fɛ a ma bɛn denkɛ ma nka seginna ka se fa ma a ko maa min bɛ da la i bugɔbaa min ye tɔɲɔ ka nin bɛɛ da i kan k'a jigi tigɛra bi a nana yafa ɲini fɛ fa ko denkɛ ma taa fɔ a ye ko n yafara diɲɛ na yan n yafara lahara denkɛ taara ci fɔ
ako n fa mun na i ye nin kɛ a ko n y'a kɛ sabu n natan bɛ ala yɛrɛ ka yafa la wulibali don dɛ jɔn ka yafa ɲɔgɔn ma ne de ye fɛn na belebeleba ye mɔgɔ min ti yafa o tɛ maabaya cogo dɔ ye maabaw donnen don ni yafa ye a ka kilen k'a ku الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين رانا كوتي منهم بالدمي ميو الكاظمين الغيظ نيما دمي ميو فنجام بفويما نيكو يبي كلو دو ابكورو اتينو وادا nga chaw bi nyonda ni ode ima e qur'ana be ka jesiro fo watimi damina ya akafima aku wallahi joni kila ka hakala alay minum boya be abbe foruma wallahi sikatan nadra awliya minum madu ala gashina shukele tlekele abbe dara ulula wallahi ngaw ya to joduma sitigi ala min ba be nyene bo do be koy ayo kono akana nata bita be no fe nga hali nyene bo do nunu modo la ala ta be blaka la harako abi kiri chama jena ya nga oti soro fika mu yo wati fe wati bi cheminu ndakelaka indat sako benda kenaka inda bu kuma ka dese ni mu yo naka wati kono chendo bidda kenaka chogo fo iti bolo odo o sabati ko mi tu mengo de alay le wati yela mabale mi bolo o ala ko dimi mu yo bo wal afina anin nasi ani dimi mu yo ta beide o ya fima iya munyu imma songa reagi nga amabanda wal afina anin nasi ani minum bi yafa muhoma kayafa ala ka joma ala ko atidawma wallahu yuhibbu al-muhsinin ne fembay wallahi kira modinga dobe no Musa al-Kazimi al-Kazim aywa dimi muyuba ka twala ka ku aka kalande do tasma menene adinga de bina tasma ina kalande bulu Allahu akbar tasma dinga injini wolo den zaya o kan jugo jango a kene jango ni za joya wallahi sikatannadra kironna di Musa al-Kazim ma dimi mu yobama sikatannadra ko dinga faturata wallahi ay noblala ngandunu nganyina maya kara kan on ni aw kala an gamene joya sikatannadra aidra Musa al-Kazim mamina ni jifora kama le nana bulo fula da ko wallahi akombi ya fanyini na ala ya udefo al-Kazimi da lagaiza minu bidimi muyo akonta qur'ana ako ala madai ako wala afina anin nasi aw minu bi ya fa kebama Allah ako nya farima wallahi aka jonge kundo ako wallahu yuhibbul muhsinin ako nyi kan horoya Allahu akbar nya farabe wallahi mo tigere ko ala bi nyumangala ofe dimi muyu kofe ya fa kofe ako ete joyeble Allahu akbar chaw bi ñom dandi ni Allah Ahmad bin Hanbali ya fa de ko nya fara shinimbi aw natambe ala ka ya fala nga wati do be ala na haketi ko nyiri maminu nye juru do ale ala la bu ka juru sara tanadra Allah wallahi ala ko te ko ay juru do ala la juru do mo nyumana katoladra ومن يقرض الله قرضا حسنا جنن بي جرو دو ستي الله جرو نيما كو والي على با دوبلي يا سراواتي كاتولا درا ومولكيو والله جرو من بي دو على لا تو كا دو في مايا ni tare bi bolo ja ala ya ba seki ba kutba wallan fana kuma konnan je kana sabani wallahi balma ke kana fuy fo mama min doni tiyo kana galonda mala note hanni ini ka baraji tare ko te hama kulo ala kira ko te hakati go bila tahajju
o da cɛba dɔ min fatura nin waati laban in na n'o ye Hasan Nasrallah an ye nin mɛn ale da an ye nin walanda t'ale bolo mɔgɔw bɛ k'a nɛni a ka mɔgɔw k'u bɛ dimi a ko a kana dimi ko anw ye kira ka riwaya dɔ mɛn k'i nɛni ba k'i bɛ t'i ka hakɛ minɛ a bolo lahara a y'a to k'a fɔ a ma hakɛw don wulibali dɔ dɛ nka diɲɛ angɛrɛ yɛrɛ don wallahi billahi maa si ma bonya ala bolo f'a a bɛɛ fɔr'u ma a bɛ tɛmɛ kiraw kan wa a bɛɛ ma da o la wa o ma kɛ nkalontigɛlaw ye wa o ma kɛ fataw ye wa fɛn bɛɛ fɔr'u ma nka olu de ye minnu ka sanu dugukolo kan bɛɛ ye a bɛ tan de dakɔrɔ de don o la fo jɛngɛ kɛ nin de ye nka kuma dɔ la an fana bɛ ɲɛ mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu dɔw ka baara kɛra nin ye ko sini dilan i yɛrɛ ye sini jan tɛ dɛ i ka diɲɛ sini sabu maa si tɛ se ka jɔni jɔ da la ko ala bɛ barika billahi al-aliyyil azim a tɛ kɛ ayi siga foyi t'o la wa o ye sini diɲɛ ye nka sini lahara hakɛtigiw bɛ taa ko a y'a diya wa bɛ bɔ a la dɛ kira ko a dɔw bɛ bolo langoloya ka ban pewu ka sɔrɔ n'u ka bateau kun taara i ko kulu an k'an janto nin na Yusuf alayhi salam an b'ale min ka kisa la a bɛ ka balimakɛ lati ko kana tɔɔrɔ a muɲu an balimaw ye min k'i la a muɲu labɛn bɛɛ banna o fɛ o sigi o baro ɲɔgɔnya kɔnɔ a ko n balimakɛ n bɛ fɛ i ka to n fɛ yan i nɛgɛ kun wananen na ɲɛbaden tɔ ninnu ye waati tɛmɛlen la ma san caman kɔfɛ ala ye an ɲɛ da ɲɔgɔn kan n bɛ fɛ i ka to yan wa bɛɛ bɛna laban yan o de la balimaw k'a fɔ n ye se sɔrɔ n balima dɔ kan walima ala ye hɛrɛ kɛ n ye n ka ba tɔw la walima n balima dɔ ye tɔɔrɔ se n ma n ka ba o la n'i ye nin walanda in kala billahi i bɛ kala dɔ sɔrɔ ko o t'a ɲɛ Yusufu ye nin de fɔ a balimakɛ ye o la sɔrɔla k'a ɲɛfɔ a ye n bɛ fɛ i ka to yan o la i bɛ to yan cogo min Yusufu y'o fɛɛrɛ tigɛ o bɛɛ na o bɛɛ kan a sɔrɔla k'a fɔ ko u k'u ka doniw labɛn ja'ala sikayata fi rahli akhihi tuma min na ni doniw labɛnna balima bɛɛ ka doni a ka sikaya n'o y'a ka minikɛla ye a sikaya bi maana mini jifile walima mini yɔrɔ walima ala minnu bɛ bi ni ji bɛ bɔ a fɛ o bɛ wele arabukan na sikaya dɔw yɛrɛ ko masakɛ ka sumalikɛla de kun don komi an bɛna se o fana ma nka bɛɛ mago bɛ fɛn kelen dama de la ko a y'o de bila a tɔgɔ ye di u ka doniw la a balimakɛ baliya minnu ka doni na suma azana mu'azzinun o kɔfɛ wele daba ye wele da ayatuhal iru ya aw sɛrɛkulu jama innakum lasariquna a ko zo bɛ aw cɛla koyi masakɛ ka fɛn tunna zo b'a cɛla a y'a jɔ ayiwa qalu wa aqbalu alayhim yɔrɔ bɛɛ ko u ɲɛsinnen u ɲɛsin kumaba masa maza tafqduna ko tuma a bɛ mun de da yan mun perdira a la n'a bɛ ka suyɛli ko kuma fɔ qalu nafqidu sawa al-malik o ko an bɛ ka masakɛ ka sumani kɛla an bɛ k'o de ɲini koyi a tununa ye ayiwa walman jaa bihi himlul ba'iri wa ana bihi za'imun a ko ni maa min nana n'a ye ɲa n bɛ n'a kɔla duni o tigi ta ye wa maa wɛrɛ t'a garanti dɛ ne min filɛ k'a fɔ a ye a garanti ye ne ye zo b'a cɛ la ni maa min n'a yera o t'a la nka nin yɔrɔ in na o y'a sɔrɔ u ye walawala de di ko a bɛ se ka kɛ komi sumali bɛ kɛ n'a ye ɲangoma doni siritɔ a tora dɔ ka doni na ye o la n'a bɔra min ta la k'a fɔ a bɔra o dama dɔ wa i bololankolon tɛ bila koyi ɲaamɛ dɔ n'a kɔla doni na fara i ta kan wa a fɔba o de y'a garantiba ye قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين uko yɔrɔ bɛɛ k'anw b'an gale setigi ala la anw ma kɛ dugukolo sanfɛ k'an ye tiɲɛni kɛla ye
kan bɛna tiɲɛni de kɛ o tɛ anw ye anw ye nabi ɲumandenw ye wa tiɲɛ kun don u ye fili fɔlɔ min kɛ fili bi sɔrɔ maaya la hali n'a bonyana nka tiɲɛnikɛlaw kun tɛ k'o y'u ka baara ye sabu danaya de f'u yɛrɛ kun kan ko anw mana ko an ye tiɲɛnikɛla ye dugukolo sanfɛ wa zon tɛ anw na قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين Yusufu ye cidenw da ko yala sara jumɛn don dɛ n'a ko k'a t'a bolo an bi n'a yera min ka minɛn na o tigi komi an ko an bi ɲaamɛ na kɔnɔdonni di a ko abada aw t'o kɛbaa ye n'a yera min da la a tigi sara ye jumɛn an kan ka mun k'a قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه ko sara wɛrɛ tɛ nin na koyi nin sɔrɔ la maa o maa ka doni na yan anw fɛ yen ni maa min ye sonyɛli kɛ n'o ye nabilahi yakuba ka sara ye ni sonyɛli kɛra e zo bi di min ka fɛn sonyɛ ma كذلك نجزي الظالمين ko tɔɲɔlikɛlaw bɛ sara nin cogoya in na ko yɛlɛmana ko yɛlɛmana dɛ a jɔn tun bɛ sɔrɔ tan maloya ko don k'i ka kɛ zo ye maloya ko k'e ka kɛ zo ye nka ne nin fɔra bɛɛ bɛ jɔnw layɛ koko t'a la o n'u bɛ taa joli ta nka zo minnu bɛ yen minnu bɛ tile fila kɛ kaso la e b'olu de la nka kɛnɛma ta ninnu olu de bɛ cɛ ye an ka faamaw a wuli man don dɛ olu de b'a bɛɛ cɛ foyi t'i bɔ a la ama duman tigɛ aw la ka sanga ni an ka waati cogoya de ye an n'aw bila nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma anw ka sigida wɛrɛ nata aw na seriyali kɛ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka ni bilasiralikan sanuman ninnu nɔkantugu la siga t'a la fayida ani nafa caman ne ni aw an y'o sɔrɔ Sherifikɛ ka ni bilasiraliw la ni ala jɛna n'a ye sigida nata aw na seriyali kɛ a nɔkantugu la yan'o cɛ an bɛ foli ani waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ko ɲɛsin aw ma aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ yarabi an bɛ kalo barikama min kɔnɔna na hali bi ala ka kalo in timɛ ko ɲuman di an ma ala ka seli musakaw nɔgɔya k'a fɔ san caman caman sunkalo bɛ Alahu Taala bolo yarabi ala ko yira ne ni aw kɛnɛ na k'a musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an ka jamana in bɔ bolo la haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Got